Ambalma ni yankuma bi kibaran b'an bolo k'a las'aw ma o de ye ko duguma kalanso karamɔgɔw ale ni camancɛ kalanso karamɔgɔw ka jɛkulu minnu bɛ ni o y'u ka hakɛ ɲini jɛkulu ye ayiwa olu bɛ tɔnba min kɔnɔ ni o bɛ wele ko syndicat signataire du 15 octobre 2016 o tɔn y'a jira k'a fɔ ko bɛna taa baarabila dɔ la min bɛna daminɛ an ka jamana kɔnɔ janvier kalo tile 21 ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a jira k'a fɔ ko nin baarabila in bɛna kɛ tile 10 baarabila de ye ayiwa sababu yɛrɛ ye ayiwa ninnu ka laɲini dɔw ye minnu bɛ tali kɛ ayiwa u ka baara yɛrɛ taabolo yɛlɛmani na ale ni farakan dɔw min bɛ fara olu ka saraw kɔni kan ayiwa u y'a jira k'a fɔ ko a mɛnna u kɔni tun ye nin laɲini ninnu di ayiwa gouvernement ma cogo min na a bɛ se k'u lawaleya ko nka kabini o waati fo sisan ayiwa ɲɛ kɔni ma sɔrɔ u la ayiwa an b'a jira la k'a fɔ kɔni ko baarabila dɔ tun kɛra ayiwa ni maa kɔfɔlen ninnu fɛ ayiwa dɔgɔkun tɛmɛnenw na nka o na taa o taa ɲɛ kɔni tun ma sɔrɔ u ka ayiwa laɲini ninnu na ayiwa an b'a jira la k'a fɔ ko kumaɲɔgɔnyaw daminɛna ayiwa ni ekɔli karamɔgɔw ni an ka jamana ɲɛmaaw cɛ janvier kalo tile 17 o kumaɲɔgɔnya ninnu kɔni bɛ sen na cogo min na ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ ayiwa ninnu ka ayiwa laɲini ninnu na yanni baarabila in kɔni n'o bɛ daminɛ janvier kalo tile 21 janni o ka daminɛ o tɛmɛnen kɔ bɔ yen an b'a jira la k'a fɔ ko Faraba Kutani ale ye dugu ye min bɛ Sajola mara la mankan dɔ wulila yen ayiwa dugudenw ni an ka finitigiw ni ɲɔgɔn cɛ janvier kalo tile 12 min kɛra sababu ye maa dɔw kɔni ni tora a la ayiwa kibaruya minnu sera ma olu y'a jira k'a fɔ kɔni ko ni mankan ninnu ma sɔrɔ dɔ wɛrɛ fɛ ayiwa dama dɔ de bɛ yen ni o yɛrɛ ye ayiwa dugudenw yɛrɛ ka dayirimɛ ɲini yɔrɔ fanba yɛrɛ ayiwa o dama in a jira la k'a fɔ ko sanu bɔ cakɛyɔrɔ dɔ bɛ yen ni a bɛ f'o ma ko CMOS SA ale y'a jira k'a fɔ kɔni ko o dugukolo in ye ale ta ye ayiwa o de senfɛ min yɛrɛ ye nin sanu bɔ cakɛyɔrɔ in ye ale ye ayiwa an ka finitigiw wele cogo min na u bɛ se ka maaw gɛn ka bɔ nin yɔrɔ in na dugudenw ka ɲɛfɔli la ni dama in ma deli ka kɛ ayiwa sanu bɔ yɔrɔ in ka ayiwa dugukolo ye ko k'a da kan kabini lawale la olu kɔni b'u ka ayiwa dayirimɛ sɔrɔ nin yɔrɔ kɔfɔlen in na ayiwa ko o de senfɛ min yɛrɛ ye maire ni ayiwa nin dugu yɛrɛ mɔgɔ caman ye ayiwa olu tun y'u sen don nin ko in na cogo min na ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a la ayiwa k'a sɔrɔ kumaɲɔgɔnyaw yɛrɛ tun bɛ sen na ayiwa u y'a jira k'a fɔ ko min yɛrɛ ye ayiwa CMOS SA ye ale tun ye wele bila ka taa ayiwa finitigiw ma cogo min na olu yɛrɛ bɛna u jɔ yɔrɔ in na maa si kana se ka don ayiwa olu de senfɛ kɔni mankan wulila finitigiw ni ayiwa dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ min kɛra sababu ye maa dɔw joginna wa dugudenw y'a jira k'a fɔ kɔni ko dɔw yɛrɛ ni tora ayiwa ni mankan ninnu na ayiwa an balimaw ni kunnafoni de tun b'an bolo k'a las'aw ma bi ani cɛ ka kulomajɔ la